وأشرقت الأنوار وتزينت ببهائها الأمصار وصدى لسان الحق في عليائه شعرا يفيد كأنه الأنهار في يوم ميلاد الشريف وذكره تسمو القلوب وتفخر الأشعار عثمان يا نبع المقارن والتقى يا من بنورك تهزم الأخطار يا ابن الكريم وسر آل محمد نسب زكي طاهر ومنار حيدرا وفخر البرية كلها أصيل أصيل ليس فيه غبار شرف النبوة في جبينك شاطئ والفضل في كفيك لا يتوارى يا قائد الروح في سبل الهدى بك أنصار دين الله قد ساروا جمعت سمل المسلمين بحكمة فاستبصرت بوفاقك الأقدار رئيس مجلسنا ومولى لإلزنا في مالي أنت الصارم البطار هدرا ألغا سجان كندا نيما عندي كسرين تغابوا أنكرمه إيسا بابا هدرا يا ربي ألغا هيرك أنا بي ألغا سبحانه جرانا صلى الله رسول كو بكاسي أدوما ما يرولا أنفانا أنكرمه سيدي شروسما مدان هيدرا نيالاكا جاي على بنا كوماتا بلا جلنكي إتلومادا بهاء الدين كمال الدين شمس الدين فخر الدين السيد الشريف عثمان مدان هيدرا أمد دوكا شيني كنا لك داما نواتينا بس والينو بين وسلنو شريف كما بيبولو تناتي شريف منا بسم الله سادي بنسي مارسي كونو بيبي كيدي كونو جمانا فانتان ناني بلا جيني شريف لا بيتريتنا السيد الشريف عثمان مدان هيدرا شريف كنرما نالكم انا مغوب اللافيا أما كان ما شتاتي كليني نايا دم سيسام بيبي لافيا هيري موريكي نفا موريكي بسم الله كما بيبولو ni mogo shita te keleni haidara ala ki balo ala ka shini kene ya dima abando kusisa bilibile dim bilibile asedi Sheikh Usman Madan Haidara abina ايوه اعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله آمين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله أسلم وأمي فلوك على دفو كعلى ولي مندو كعلى بركة كصلي عن كرابك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كصلي أسودي غسان مونكا كصلي أكا صحابة مونكا نمبراي أمانغ فولي نيسي نبغى تشماني مسوما برجليما دمسني مقربا أنفلا كنا مينكا ni shereya kene de ala bolo aw ni ne ka jira ala la i ka kira kisi nɛɛma bama amma a tile ni anw ka ɲɛnɛmaya balo tile ma kɛ kelen ye mais a b'anw cɛ la bi anw b'a jira e ala la an donna diinɛ na i ye muhamadu ci ni min ye o dama tɛ an hakili b'a la kalanw ni faamuw y'an sɔrɔ cogo min na
ko a bangena san min na ani don min na ani kalo min na an y'o kibaru min sɔrɔ an b'an ka bonya barika da kɛ e ala ye kira dili la anw ma o kɔfɛ an b'a kɛ sunna ye sira dɔ fɛ an b'a kɛ sunna ye sira dɔ fɛ ka kira yɛrɛ ladege k'a barikada nka sira dɔ fɛ an b'a kɛ farida ye e ala ka kuma k'a la kuranɛ kɔnɔ ko n'aw ye ne ala barikada n b'aw jiidi n'aw ye ne ala barikada ne ala b'aw jiidi o bɛ kuranɛ kɔnɔ o tuma na an b'a kɛ farida yɛrɛ ye o sira kan mɛ an b'a kɛ sunna ye kira yɛrɛ ta sira kan kira ko cogo di an ka sunna kitabu ye min sɛbɛn an ka sunna kitabu wulibaliw ye min sɛbɛn an yɛrɛ fɛ o ko kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko a kun bɛ ntɛnɛn sun ko fɔ dɔw y'a ɲininka ko mamadu mun ne bɛ ntɛnɛn sun a ko ne bɛ ntɛnɛn sun ka ala barika da parce que ne bangena ntɛnɛn jɔnni ko kira ma mawuludi kɛ jɔnni de ko ten o ye kalan kɛ min ni ala kira kumakan de anw ka sunna kitabu bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn o tumana mawuludu de kɔrɔ ye di mawuludu kɔrɔ ye anniversaire kɔrɔ ye walima ihtifalu kɔrɔ bamanankan na nahatafil k'o kɔrɔ de ye anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la mɔgɔw k'a dɔn anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la mɔgɔw k'a dɔn o tuma na kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn o tuma na mawuludu de ye jumɛn ye bilen ko kira ma mawuludu kɛ sahabaw m'a kɛ o tuma na o kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun ne bangena ntɛnɛn o tuma na bangeni in de ye jumɛn ye ntɛnɛn sunkun ye jumɛn ye n'a sunkun ye ale ka bangeni ye wa an yɛrɛw sigi kun de ye a ka bangeli ye nka i bɛna min fɔ o fana bi faamu k'a fɔ wayi kira ye mawuludu kɛ nka a ma kɛ aw ta kɛcogo in de la an b'a fɔ o ye jumɛn ye ko ka mɔgɔw dalajɛ ka mɔgɔw fara kɛnɛ kelen kan ko a bɛ wajuli kɛ ko a bɛ kira ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kira m'o kɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ ɲɛfɔ o ni ni baganw ma jɛ ni ni kodɔnnaw jɛra olu de b'i ɲɛfɔ kelen o tuma na an bɛ mun ta a ye kuranɛ lajɛ ala ko kira ma kuranɛ kɔnɔ ko kira tɔw minnu tɛmɛna ka kɔn i nali ɲɛ ne b'olu baro bɔ i ye tari limaniya na sabati i bolo tara ni dusukun sabati linusabita biha fuadaka tari an na i dusukun sabati kira minnu tɛmɛna ne b'olu ka maana bɔ e ye tara ni dusukun sabati mana ni ala kira ka bangeni sera an b'a fɔ don o don an bɛ k'a fɔ nka bangeni mana se an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan kira kun ye jɔn ye kira ye mun kɛ kira nana ni mun ye k'u hakili jigin kira la tari dusukun na sabati kira ko la parce que ala ko a bɛ kira kɔrɔw ta ɲɛfɔ muhamadu ye ko tara dusukun na sabati
mana nana kuranɛ kɔnɔ kira ko ale bi ntɛnɛn sɔn ale bangena ntɛnɛn a bi ala fo mana ni ntɛnɛn sera ntɛnɛn o ntɛnɛn o tɛ e ni ne ma wajibi an dɛsɛr'o la mais san mumɛ bɛɛ kɔnɔ a fɔra bangena tile kelenni min na k'o ta k'o kɛ barikadadon ye ala ye e ni ne kan ka se k'o kɛ bangeniw fɔra kuranɛ kɔnɔ bangeni tɛ kura ye alakira la o nabila isa bangeni ala y'a fɔ nabila isa ko ne bangena don min na salamun alayya yawma wulitu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya a ko ne isa kisi bɛ ne kan don min na ne bangena ja bange don kuranɛ yɛrɛ nana ni kira dɔw bange don ye kuranɛ kɔnɔ yahya fana a fɔra o yɛrɛ ma salamun alayhi yawma wulida kisi bɛ yahya kan don min na a bangena kuranɛ nana ni kira dɔw bangeli ye k'u bangeli fɔ a bɛ faamu mana n'an y'a lajɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ silamɛw ni ne ye hɛrɛ k'aw ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan ni ye hɛrɛ mun k'a ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan nka n'a ma barika da n'a fitiri waleyara ne ala ka ɲangata ka gɛlɛn o tuma na ja hɛrɛ mana k'i ye k'a barika da an b'o kɛ farida yɛrɛ de ye parce que ala ko n'i m'a kɛ n bɛ balawu jigin i kan wala in kafartum ala ko n'a kafiriyara n ka nɛɛma ma n b'i sara ni ɲangata de ye o tuma na ka ala ka nɛɛma ko la dɔn o ye farida de ye o tuma na an bɛna ni mawuludu yɛrɛ ye farida kɔnɔ yɔrɔ jumɛn ko ala ko n'i ye n ka nɛɛma barika da o tuma na ala kira dili anw ma nɛɛma ba don parce que kira nana k'an bɔ baganya de la cɛ muso to a bolo cɛ ka nafolo to a bolo kana hasidiya kana dabalijugu k'a la kana tɔgɔ ca kɔfɛ n'a dɛsɛlen don a dɛmɛ kira nana an bila nin de la ala tilala k'a fɔ kira nakun na fana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin muhamadu cikun foyi t'e la fo dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kira cikun ye dafɛ bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ dafɛ bɛɛ min tɛ seli dun min bɛ boli sɔn dun min bɛ tasuma bato dun min ko ala tɛ yen dun ala ko ne ye muhamadu ci dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i bɛ seli o i tɛ seli o i bɛ dulɔ min o i bɛ boli sɔn o i ko ala tɛ yen o a ci kun ye k'a bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ alors ni aya an b'a kɔrɔ fɔ cogo di a fɔra ko silamɛw de bɛ don alijinɛ na lahara ko kafiriw bɛ don jahanama na kira dun cira de ko an ka kɛ silamɛ ye o tuma na kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira cikun na cogo di an hakili an ye nin fɔ siɲɛ caman kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira cikun na parce que ni e ye silamɛ ye e ka so ni kafiri ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala ye seningi ye kafiri muso ka ɲi e muso ye ɲɛ bɔra kafiri muso fɛ i bɛ se k'a tigɛ k'a bɔsi a la mais i ka ala ko ani ka kira ko walimuso to a tigi bolo jɛnɛya ye haramu ye kafirikɛ muso tora a bolo a ma hɛrɛ sɔrɔ kira cili la wa e ni kafiri bɛɛ sigi la kafiri jumɛn don min bɛ boli sɔn a bɛ sɛ fa a boli la a bɛ kami fa a boli la a bɛ misi fa a boli la kafiri boli sɔnna e n'a bɛɛ sigi la a b'a ka boli sɔn na nka a ka tɔɔrɔ tɛ se e ma i b'i ka mɔbili kɔnɔ ka na i nana boli sɔnna n'a muso sɔrɔ goudron la muso bɛ ka fɔɔnɔ walima muso degunnen don i ko kafirikɛ ma ko mun bɛ madamu na a ko madamu n nana dɔrɔn a bɛ ka yɛrɛ ta ka bɔ ka bin ne yɛrɛ kamana gannen don anw ka kitabu kuranɛ ko kira ko silamɛkɛ in boli sɔnna muso don i ka mɔbili kɔnɔ sisan
yɔrɔ min ka kan ka magwɛn i ka yen magwɛn n'o ye furakɛli yɔrɔ ye n'a a somɔgɔw bɛ se k'a furakɛ a di furakɛlikɛlaw ma o ye ta bannen ye mais ni gɛlɛya bɛ somɔgɔw la bolisɔnna in wari t'a bolo ko e alimami ba in i ka bolisɔnna muso furakɛ anw ka diinɛ ko ten. Et puis i t'i fo dɛ. non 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 k'a fɔ k'i ye ɲumanya kɛ non i ma ɲumanya kɛ dɛ i ka diinɛ de ko k'i k'a kɛ ten. wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin mamadu e ma ci foyi kama fɔ dafɛ bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ kumana dafɛ bɛɛ ka hinɛ kafiriw tɛ se k'a sɔrɔ fo silamɛw ka kɛ laadiri ye ka kira labato a bɛ faamu wa kumana a b'a janto nin de la mawuludu kira yɛrɛ y'a kɛ kɛli da kɔni ye nin ye wa sahabaw ye mawuludu kɛ kira balolen kira bɔra don dɔ la ka na sahabaw sigilen sɔrɔ u bɛ kuma na u bɛ ka kira mankutu fɔ kira ko aw bɛ mun na yan ko walahi an bɛ ka ala barikada de ala y'i dili min kɛ anw ma a kɛra an ma hɛrɛ ye an bɛ ka ala fɔ k'i ka ɲumanyaw fɔ kira ko est-ce que tiɲɛ na ni ala cɛ a bɛ yan o de kama u ko kira ma walahi an bɛ yan o de kama kira ko m'a fɔ a ka kale ko zigalen don a la la mais n ye mɛlɛkɛw de ye ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la ni aw ka ne kanuni ye ani ala foli ko ala ye ne da aw ma ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la n'o de ye o de la n y'a gɛlɛya aw ma n ko a k'a kale n'a sigi kun y'o ye ko sahabaw ma mawuludu kɛ o ye n'i y'a fara silamɛya baara ka ɲi n'i y'a fara diinɛ kan mais a bɔ diinɛ na kɛ e min i ka denkundi kɛ yan e min den ka anniversaire kɛ yan kɛlɛ kɛr'o la kɛlɛ t'o la bon an ka silamɛya sariyaba ta n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye su in na n'a y'a hakili sigi a b'i faamu an ka a bɔ sariya kɔnɔ e b'i ka denkundi kɛ mais e ko ne ma de ko ne ka sun ko parce que ko alakira y'a ka mawuludu kɛ ni sun de ye o tɛ yan o tumana an bɛ ɲininkali kɛ sun bi bila minɛn jumɛn kɔnɔ sun bi bila sun min tɛ farida ye a bi bila ɲumanya minɛn de kɔnɔ o tumana ni fɛn bilala ɲumanya minɛn kɔnɔ o a tɛ se ka na ɲumanya wɛrɛ la fɔ o yɛrɛ wa n bɛ fɛ ka mun fɔ bamuru tun bɛ kira bolo dɛ sallallahu alaihi wasallam mais sahaba dɔw ka bamuru tun ka bon a ta ye dɛ kira ko k'a fɔ min si bɛ kira bolo fo si ka y'i bolo o ɲinina kɔtɛrɛ tun bɛ sahabaw bolo n'i y'a di kira ma a tɛ se ka kare fila taama n'a ye fɔ ni nasrullahi nana a y'a fɔ k'olu ka kɔtɛrɛw ka bon kojugu ko ka dɔ bɔ a la ko fo i k'a bɛn kira ta hakɛ ma ayiwa kira ko ni sunkalo kalo laban sera ko an ka nafila seli caya kira yɛrɛ tun bɛ joli seli anw bɛ joli seli ko kira tun b'o seli n ko i b'a kɛ i mana se ka hakɛ min kɛ mun n'o ma haramuya ko parce que i m'a bila kira ka hakɛ da la wa o tuma na n bɛ fɛ k'a yɛrɛ o la kira ma nin kɛ ani nin ti bɛn a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min ko mawuludu ti bɛn a y'a bɛɛ ɲininka ko kuranɛ aya kelen ye jumɛn ko ten ayi yanni diɲɛ wuli cɛ a t'o mɛn a f'u ka ala kira kumakan kelen jiri la kira sɔrɔla silamu a ka kumakan kelen min ko mawuludu ti bɛn ko kira ko ten a y'a minɛ an k'a lajɛ a ye sahabaw ko sahabaw ma mawuludu kɛ a ye sahaba kelen ka kuma yira an na min ko mawuludu ti bɛn
kira ma a tɛ kuranɛ kɔnɔ ko a ti bɛn ayi kira m'a fɔ a ti bɛn Ayi. sahabaw m'a fɔ a ti bɛn ayi e de nana fɔ bi ko a ti bɛn o tuma na e de cira wa ayi amati Allahu akbar Zamzam Allahu akbar Aïdra oui n'i ko a dɔw kɛcogo man ɲi mais y a pas de problème voilà y a pas de problème n'i ko a dɔw kɛcogo man ɲi ɔhɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ni juguman min b'a la an b'a lajɛ o ka bɔ a la kɛ bɛ kɛ a kɛcogo man ɲi a n'a man ɲi yɛrɛ o ye kuma siya kelen ayi tɛ kelen ala ko a ye feere daga ɔhɔ ko nka a ye riba kɛ haramu ye feere la siga t'o la kumana n'i bɛ fɛn haramu i bɛ na ni dalilu de ye o bɛ kɛ dalilu tɛ yen ayi o tɛ yen bon pour que k'aw bɛɛ lafiya ɔhɔ k'a fɔ ni mawuludu surunyana olu yɛrɛ ka fɔlɔ ka mawuludu kɛ ka sɔrɔ k'a pase mawuludukɛlaw ma ɔhɔ n bɛna bɛɛ lafiya su in na tɛ Allahu akbar Aïdra siga kɛlɛ tɛ mawuludu nɔfɛ ayi kɛlɛ t'o nɔfɛ non Allahu akbar kɛlɛ tɛ mawuludukɛlaw nɔfɛ ayi non Allahu akbar n bɛna kɛlɛ bɔyɔrɔ fɔ a ye an bɛ wali kɛlɛ de kɔnɔ siga o la ne b'a ɲini aw bɛɛ fɛ silamɛw ɔhɔ an kana sɔn ɔhɔ kɛlɛ min an sen t'a la an bolo t'a la ɔhɔ an kana an ka du ci o kama ayi o tɛ kɛ Allahu akbar walikɛlɛ de yɛlɛnna anw kan ɔhɔ mawuludu man ɲi a ka ɲi i b'a dɔn a daminɛna tuma min na ɔhɔ a ɲɛfɔ c'est à dire a daminɛ yɔrɔ ka jan ɔhɔ lasili la quoi Allahu akbar comme tuma min na Seydina Ali nana ɔhɔ siga Seydina Ali ani Muawiya ta nana bila ɲɔgɔn na ɔhɔ Allahu akbar u cɛsirila ɔhɔ fɔ Seydina Ali u y'a faga Allahu akbar Seydina Ali fagalen kɔ ɔhɔ u y'a den Hasanu faga tɛ Hasanu fagalen kɔ u ye Seydina Ali den Huseni faga Allahu akbar silamɛw tilala fila ye siga tila kɛlen ko anw bɛ sa kira somɔgɔw nɔfɛ tɛ bɛ a kɛ bɛ fɔ olu ma ko siyaw Allahu akbar a tiɲɛw a sɛbɛsɛbɛw de ko don siga olu ko anw bɛ kira somɔgɔw anw bɛ sa kira somɔgɔw nɔfɛ ɔhɔ siga olu fagara fagacogo jugu bɛɛ la u ko diɲɛ bi wuli olu bi sa ala kira somɔgɔw sabu kira satɔ ko k'a y'a ka denbaya kalifa silamɛw ma o tuma na anw bɛ sa kira ka denbaya nɔfɛ tɛ siga t'o la a fɔra olu ma siya Allahu akbar sira fankelen minnu k'u bɛ Muawiya ta fɛ olu ko olu ye sunamɔgɔw ye ɔhɔ a fɔra olu ma sunamɔgɔw Allahu akbar o tuma na siya ninnu u nana kaburu jɔ Seydina Ali kaburu kan ka na so jɔ ye ka na so jɔ Hasan ni Huseni Huseni kaburu kan ani Huseni bɔnnaw Karibala o n'a ɲɔgɔnnaw u ye sobaw jɔ ye k'a kɛ misiribaw ye siga san o san mɔgɔ min bɛ taa Karibala walima Najaful Asrafi la san o san tuma dɔ la mɔgɔ maa miliyɔn 20 san dɔ ta maa miliyɔn 30 Allahu akbar mais hiji yɛrɛ mumɛ a cayalen 3 miliyɔn siga a cayalen mɔgɔ miliyɔn 3 Allahu akbar mais ninnu ta mɔgɔ miliyɔn 20 kuma dɔ la mɔgɔ miliyɔn 30 olu de bɛ taa kaburuw la siga t'o la o tuma na n'u ka karamɔgɔba min ka bangeni sera u b'o ka mawuluduba kɛ ɔhɔ bɛ kɛ sisan u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na ɔhɔ olu de nana mawuludu ko haramuyali taara yan de Allahu u kan tɛ alakira yɛrɛ ta ma dɛ kɛlɛ bɛɛ kɛra kɔnturu ninnu akbar ninnu bɛ ninnu kɛlɛ ninnu bɛ ninnu kɛlɛ tɛ u taara bɛɛ sen don a la siga k'a sɔrɔ diinɛ ko tɛ ayi o tɛ mawuludu ko kɛlɛ bɔyɔrɔ de y'i kɔrɔ nin ye ko siyaw bɛ Hasan ni Huseni ka mawuludu kɛ u bɛ Seydina Ali ka mawuludu kɛ u bɛ alakira ka mawuludu kɛ bon o tuma na pour que ka mɔgɔw décourager mɔgɔ kana tugu u kɔ u ko mawuludu ti bɛn Allahu akbar jɔnni ko ten jɔnni Aïdra a yɛrɛ ko kira tun b'a kɛ y'a fɔ Kardawi o ye sunamɔgɔw ka karamɔgɔba ye a ka fatura kɔsa in na Allahu akbar Ala ka hinɛ na amin amin Kardawi ko juma na a bɛ ka kutuba kɛ a ko k'ale filɛ mawuludu la nin ye tɛ kɛnɛ kan ko sabu alakira bangena nin kalo in de la
ko ale filɛ mawuludu la ko mais ko ale ka mawuludu kɛcogo ni tɔw ta kɛcogo tɛ kelen ko ale bɛ ka mawuludu kɛ ko ka mɔgɔw kalan mawuluden jihadikɛla de la ko mais mawuluden jogo ɲuman ko ale kan d'o ma mawulududen min bɛ ala bato kojugu ko ale kan d'o ma ko mawulududen min ye mɔgɔw bila jihadi la ni mɔgɔw bɛ ɲini ka jihadi bila ko ale bɛ ka k'o mawulududen de ka mawuludu kɛ Qaradawi a makitaw bɛ n bolo a image dafalen bɛ ne Haidara bolo o ye sunamɔgɔw ka an ka diɲɛ laban in na sunamɔgɔw ka karamɔgɔ ko bɛɛ danna yen de El Qaradawi mais a ko a filɛ ka mawuludu de kɛ a makitaw bɛ n bolo a dafalen a ko nka mais ale kan dɛ mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko alakira tun bɛ ala bato kojugu ko ale kan t'o ma mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko alakira jogo kun ka ɲi ko ale kan t'o ma ko ale kan bɛ jihadikɛla kira de ma ko ka mɔgɔw su ka kɛ jihadi kan a bɛ n bolo a makitaw bɛ ne bolo a dafalen alors sunamɔgɔw caman bɛ mawuludu kɛ minnu farala ninnu kan olu de bɛ kɛlɛ la mawuluduko la mais mawuluduko tɛ diinɛ ko ye fadenya kɛlɛ kɔrɔ dɔ de tɛmɛna arabuw ni pɛrisiw cɛ mawuluduko in de bɛ ta ye n'o tɛ kira ko ne ye fɛn min kɛ juma o juma ntɛnɛn o ntɛnɛn b'a kɛ jɔnni bɛ se k'a fɔ k'o man ɲi bilen mais ni i ye défaut min y'a kɛbaaw la mawuludu bɛ bɛn mais a ye nin bɔ a la a ma ban mais cɛ bɛ ka k'a fɔ ko mawuludu man ɲi ko fili caman b'a la a y'a fili dɔ kɛ k'u bɛ dɔ kɛ est-ce que mɔgɔ ninnu u ye kalan kɛ kira ka sahabaw tun bɛ dɔn kɛ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna cɛkɔrɔba in tilala ka muruti k'u bɛ dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ a kan bɛ sufuw de ma quoi komi sufuw b'u kunkolo kɛ tan k'u kɛ tan ka ala tɔgɔ fɔ k'u bɛ dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ mais est ce que u hakili c'est à dire el gharadu marad arabuw de b'a fɔ el gharadu marad c'est à dire ne bɛ fɛ ko ka kɛ tan k'o ye bana yɛrɛ ye c'est à dire e mago tɛ tiɲɛ na bilen o e bɛ fɛ a ka to i ta de la ne mago bɛ nin na k'o ye bana yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ye dɔn kɛ misiri kɔnɔ e ka Bukhari ni Muslimu ko dɔn tun bɛ kɛ kira ka misiri kɔnɔ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna a muso b'a bolo yen fo a b'a ka fini biri a muso la cɛw ka n'o ye ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ e b'a ko mawuludukɛlaw bɛ dɔn kɛ misiri kɔnɔ k'o man ɲi o tuma na i bɛ tuubi de parce que i ye kira bɔ silamɛya la i bɛ tuubi de من الفرد من المهي من الناصر من الكافي من الوهاب من الودود من الكريم واحد ni ko dɔ bɛ kɛ misiri kɔnɔ ko i bɛ dɔnkɛlaw bɔ silamɛya la ko parce que u ye dɔ kɛ misiri kɔnɔ mais e yɛrɛ ka kitabu i ko kitabu min bɛ kuranɛ kɔfɛ ko kitabu min bɛ kitabu bɛɛ ɲɛ o ko kira tun bɛ sigi dɔnkɛlaw kɔrɔ kira yɛrɛ ka misiri kɔnɔ an ka da an ka misiri namaralen ninnu ma dɛ kira ka misiri ko kira yɛrɛ tun bɛ sigi yen de ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ a bɛ to ka sahabaw ɲininka Éthiopien ninnu ka kun ka di kosɛbɛ u b'u suli ka b'u dakɔrɔ ka dɔnkili duman da k'u biri ka wuli ko n'o kɛra ko kira bɛ yɛlɛ ko kira b'a fɔ sahabaw ma ko cɛ ko di de ko cɛ ko di k'u b'a fɔ ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye k'u bɛ ka k'o de fɔ ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye ko n'o kɛra dɔrɔn ko kira yɛrɛ bɛ yɛlɛ nin bɛ Bukhari ni Muslimu de kɔnɔ a ye duman kɛ mun na n k'a ɲara dɛ n k'a ɲara ayiwa an ka faama nana k'a fɔ an ka faama nana monsieur le ministre ayiwa a y'a sɔrɔ kɛnɛ kan yan an bɛna kuma d'ale ma
silamɛw ka minisiri ani diinɛw ka minisiri ni laadalakow ka minisiri ayiwa an bɛna kuma d'a ma falyatafaddal mashkuran muazzaza. الو نستقبل فضيلة الوزير الدكتور محمد ماركوني تفضل. الحمد لله رب العالمين. شروكي شنامي أباتي أمانو ده نقولو كلا تابا كتا لأننا تكابلنا يره على رأسه بشونا ده شروكي يالو شنفوا بلان نانكلنا ساندني شروكي يره ناي شنفوا بلان منه مي منا ياري كاتم ميكا أمنا لقى ساكي شونا أنفرفون نوانسون جانو depuis ame mobili kono ame ka sheruke ka kuma lamɛ ngo shumer kama ngo anga tele ajuna ngo iner be kase ngo anga yoro beje o ka fsa sheruke ka yoro jen ngo na ya jen ko mba bla doko no ko anga franga ta yoro ndora ko ante me ko 20 minutes ndoko ama fam ambura wajuli kera dora oti tara ne publicité ke kam publicité ke ka fo ko nyonte ko mo mana sama ko ne sana madro ko nyonte ngugo aywa shedu madana da aywa anyonte mais abeni ka janda doni parce que ne boto ne ko ne bazin do shunna sheruke ka bazin san sa be to bati ngo nyina ne ba bati a mene sen benye ba ale fata mene na cho na shunna sheruke a abe ko e be nyanda shunna farfoni kuma dorono ani walimalon kuma sabu kalaka jamana e ba nyini ala fe e ka shirike nyon soro e ka jamana kono الشيخ الشريف عثمان بدان حيدرا كورونا كوكو فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين كوني أبانا رامبا دي دورما شركة أما بايرا دا بس نجور ريكا نالا شركة ترى كوت ديفوار أياي أكمل متشومينا أجرا شركة دا كجادا foka ke shirike rek me yinga nyina malita moluko ne ko Cheikh Amati Jan mango abenata atikuma shirike fe ambe yakoi parce que mega jada chuna bawlo be gora fanu doara ni shina fo fana ota fanu doara shina fo be chuna ne bolo shirike tina be atina jara de abe kuma nga avion wuli ngata no fe doni balaka e ansadin mo wemre ko ko shirike nanango alhamdulillah rabbil alamin sheruka ne kun kono ko be mawluka ko de baranyina asimu geta akmene delege mbeta ake no fe est-ce que jitarawo anga tu sauli to kata ko furunga anyene ko anga sika anda wa ko obet mawluka orobera o te ka anyene de no ante jeno yo ibaro bina ne ko me buya e chen ati dabla o kuma mene kenno ma akmen ga shirke redda shirke akurwata ba ne parce que o be se buyan la chomna malen to so nyona o dumana je da dron so be bulo fambe kabalaka na so re ka yara ka tatoe o te jahinde an be yara no fe molu jama ama fo anyene moludu farfuni kene dronte mais on ga famille la dîner na moludu e dîner doye ou ye on ga famille lié akanga ke
cogo la min ni Serifukɛ y'a fɔ cogo min na ni a tɛ silamɛya tana wɛrɛ sɔsɔ Mali kɔnɔ yan Serifukɛ ka bɛ mawuludu min kɛ ani mawuludukɛla tɔw ne y'a lajɛ mɔgɔ min t'a lɔn e tɛ jamana ko kalama e b'a fɔ bɛ dɔ fɔ a nafa ka bon jamana kan n'a a kɛbaliya ye munna jama o jama n'a bɛ don i ka jamana kɔnɔ ne bɛ dɔw ye o b'a fɔ ko a kuma e se k'a dɔn langali quoi jamana ye responsable jamana le mɔgɔ kelen kelen bɛ fɛn bɛ don jamana kɔnɔ a bɛɛ de bɛ contrôler jamana responsable fɛ a bɛɛ de bɛ na n'a yɛrɛ ka wari ye o bɛ na kari le la o tɛ don kabanɔgɔ kɔnɔ ka na o tɛ na dugukolo fana jukɔrɔ o bɛ na sira gɛnman de fɛ o bɛ na an ka transportw le la o bɛ na dumuni san an fɛ yan ka ji min an fɛ yan o bɛ joli don jamana ka budget kɔnɔna na ani commerçants kun silamɛya ko yɛrɛ ka bɔra kɛ Ablaye Jabate bɛ yan ale ye artiste ye o a bɛ yan a nana min fɔ sisan a ye Ablaye Jabate ɲininka ni artiste kelen ye a ka cachet fɛngɛ ka taa stade ni fɛnw fa jamana bɛ nafa min sɔrɔ a la a b'a lɔ an ta mawuludu fana ko o fana ka bon a tɛ dabila Serifukɛ ne y'a dabila n yɛrɛ b'a kɛ parce que e ta sa an nege bɛ n yɛrɛ la o e ta sa an nege bɛ n yɛrɛ la london ne bɔra mɔgɔw ye ne publicité kɛ an publicité kɛ ne y'a ye jama ma tugu n kɔ an ne ko mɛ ko nin fana ko Serifukɛ ko ale terikɛ ye ne ye mais o kuma na jama ko nin ye a dama ko wɛrɛ ye wa Serifukɛ san o san bɛ kuma nin fɔ e bɛ kuma nin kɛ kulonkɛ n'i ma kuma nin ta sɛbɛ la jama nege bɛ n yɛrɛ la koyi parce que e bɛ mɔgɔ mɔgɔ yira ta jama ka di bɛɛ le koyi n bɛ min fɔ ɲɛna ni min fɛrɛ dɔrɔn i bɛ jamana dɔn a ka di bɛɛ le da ne yɛrɛ min b'a yira a ka di n da parce que jama bɛ mɔgɔ ɲa a ka di e ye a nege bɛ n yɛrɛ la ko n bɛ minisiriya fɔlɔ ni minisiriya banna waati min na ni n yɛrɛ nana don wajuli la n fana bɛ kɛ dɔ fɛngɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ donc ale tɛ ansar di ne ta n tɛ kɛ ansar jumɛn sisan an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn san daminɛ ka na e fo k'i barakala général d'armée Assimi Goïta tɔgɔ la k'a fɔ ko i ni ce anw ka jamana président ba in président min don waliɲuman lɔn président de ye général d'armée Assimi Goïta ye anw ka premier ministre docteur général de division Ablaye Maïga waliɲuman lɔn premier ministre lo n tɛ kuma ninnu fɔra n kun fɛ parce que ko caman le bɛ kɛ ko dɔw kɔnɔna na o bɛ min fɔ n ɲɛna Serifukɛ ka kuma na n b'a lɔ a bɛ n lɔ n tɛna lɔya k'a fɔ ko n bɛ président publicité kɛra walasa n ka to minisiriya la parce que a b'a vidéo b'a bolo ka taa k'a fɔ ko cɛ tun bɛ hey e bɛ si kɛ président publicité la remaniement na o bɛ tan ka bɔ yen e maloyani bɛ taa n bɛ min fɔra an ɲɛna a bɛ kɛ n yɛrɛ ye n'o t'a fɔ n tɛ mɔgɔ publicité kɛ dɛ n fana ka di n yɛrɛ ye dɛ an ka kuma can fana fɔ ɲɔgɔn ye dɛ n cɛbakɔrɔtɔ kana lɔ ka kɛ nkalon tigɛ minisiriya kɔnɔna na ten ka kɛ président publicité n t'o kɛra dɛ o bɛ min fɔ Serifukɛ ma n ɲɛnɛ ko caman na n b'o le fɔra a fɛ Serifukɛ e bonya bɛ jamana président yɔrɔ e ka waliɲuman lɔn b'o o yɔrɔ ka la e lɔrɔ kan jamana ka sumali la ka la e lɔrɔ kan jamana ka basigi la hey an kana to mɔgɔw ka sa an ka o ka ɲuman bɛɛ fɔ n b'a fɔ ko Serifukɛ dafalen don koyi mais n bɛ min fɔ aw ɲɛnɛ Mali jamana bɛ se ka waso n'a a ye an yɛrɛw bɛ se ka waso n'a ye Serifukɛ n tɛna wajulila kɛnɛ kan parce que ne kuma yɛrɛ bɔ Serifukɛ bolo ka di mɔgɔ wɛrɛ ma dɔrɔn Serifukɛ jama bɛ sin ka kɛ fɛn n'a ɲɛgɛrɛ parce que tellement que Serifukɛ ka kuma ka dɔw da
o y'a fɔ o y'an ka karamɔgɔ ka fɛn tigɛ k'a di minisiri ma o k'a di karamɔgɔ ma a ye sabali ka n ta fɔ ka taa o ani karamɔgɔ bɛna baara yan sɛgɛ a fɔ yen o k'a to n ka n ta taaba ni n taara e b'o bolo yan ansarudin jama ansar mɔgɔw n b'a fɔ k'a barika la ansar international ansar national ne ka minisiriya baara kɔnɔna na ne ni a ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye a ka hɔrɔnya ni a ka marifa lɔ a kɔnɔna na siga si tɛ a la dɛ i n'a sɔrɔ serifkɛ yɛrɛ ansar an ma dɔrɔmɛ kelen di ma o n t'a publicité kɛ dɛ a ye min kɛ n b'o de fɔra a ɲɛna serifkɛ e fana bɛ se ka waso ni ansar ye kan kelentigiw lo jɛnɛba se ka kan kelentigiya dɔnkili an mana o la sisan dɔrɔn n bɛ se dɔnkili la dɔɔnin koyi mɛ ni n y'a la sisan o bɛna yɔrɔnin tigɛ dɔrɔn ka taa bila a tɛna o sɔrɔ n da su na ko minisiri yɛrɛ tun bɛ dɔnkili la dɔw pɛrɛmɛ sisan n ka jɛnɛba se ka dɔnkili la a b'a jɛn n t'a fɔ serifkɛ a ka di e yɛrɛ ye cogo min na ne ka denbaya a ka kɛ ten ala k'a kɛ ten si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a di an ni e ma ala k'e to jama ɲɛfɛ ka e kɛ jama jigi ye ala ka silamɛya barika ni e ye ka e yɛrɛ barika ni silamɛya ye i n'i ka jama nana kɛ ka stade fa cogo min na ni a bɛ mɔgɔw wasokun bɔ n y'a ɲini ala fɛ ala ka jama wuli ten o waso kɔnɔna na ani si ani kɛnɛya ni farafoni kɔnɔna na serikɛ dakuruɲɛ laban jamana président bɛ waso ne ye jamana premier ministre bɛ waso ne ye bon n yɛrɛ bɛ waso ne ye n waso ma di ni mɔgɔ ye dɛ n fana kaana ka gɛlɛ dɔɔni dɛ mɛ n bɛ waso ne ye serikɛ ala ka hɛrɛ k'an ne ye ka sababu ɲuman kɛ an ne ye wasalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ministre ye Dr Mohamed Kone ministre min ka baara bɛnnen don diinɛ ko ni laada ko ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka dakuruɲɛ fila la. An bɛ sira di ministre ma ale ka taa taayɔrɔ ka ca an bɛ sira di ma an bɛ sira di ma fiyama ni la shukran lakum brok awa ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ayiwa an kila ala gɛlɛman yɔrɔ an kila ɲɔ walanwala aw ye an bi walikɛlɛ de kɔnɔ n'o tɛ ala ka kɛlɛ tɛ kira ka kɛlɛ tɛ diinɛ ka kɛlɛ tɛ n m'a fɔ kɛlɛ in t'o ye dɛ n bɛ fɛ k'a fɔ de mawuludu ko kuma a t'i n'a fɔ a bɛ ko dɔ tiɲɛ silamɛya la walima a ka ko ala ye ko dɔ la o fɛn foyi tɛ ni balawu in yɛrɛ bɔyɔrɔ de ye yan ye wa o kɛlɛ de filɛ an dala nin ye yan ni diɲɛ wuli cɛ fɛn dɔ a tɛ se ka ban parce que minnu bɛ yan fɛ olu bɛ kɛlɛ kɛ yen fo ka t'u sa minnu fana bɛ yan fɛ olu bɛ kɛlɛ kɛ yen fo ka t'u sa o tuma na aw minnu n'u ta min mana bɛn yɔrɔ min na e yɛrɛ bɛ don kɛlɛ kɔnɔ yen ko in ye nin dama de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma nka nin kɛnɛ in kan n bɛ wele min d'a ma oludukɛla bɛɛ ye a denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ n b'a ɲini bɛɛ fɛ ala kama ni min bɛ kuma mawuludu ko ka kuma kan dɔrɔn ni bonya ni karama ye n'i bɛ fɛ ka na ni dalilu dɔ de ye na ni o ye mɛ kana mɔgɔ neni kana mɔgɔ jaabi an dɛmɛn'o kan mawuludu tɛmɛna mɔgɔ jaabi kan alors n'i ma ɲɛ i bɛ jaabili kɛ dɔrɔn a kɛ komi ala y'a fɔ cogo min na billeti hiya ahsan ni min fɔcogo ka ɲi i bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamu u y'a faamu mɛ ka n'i ta sara ka n'i ta sara ayi u bɛ ka kuma caman fɔ kuma jugu caman fɔra mawuludukɛlaw ma kuma jugu ca bilahi a makitaw bɛ n bolo a ko hali ka dulɔ min k'o ka fisa i ka mawuludu kɛ ko parce que ko dulɔ min ye jurumu de ye ko mɛ ko mawuludu ye bidaya de ye ko bidaya ka jugu jurumu ye y'a dɔn a ko gɛlɛyara mɛ nin si tɛ baasi ye sariya tɛ yen an k'a fɔ an bɛ ninnu jaabi an bɛ se k'u jaabi
mɔgɔ ka hakɛ ye droit de réponse ye mais n b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana ninnu jaabi minnu ye dɔgɔyalima kɛ o minnu y'a fɔ fɔcogo ɲuman na o a kana mɔgɔ si jaabi mais a yɛrɛ bi kuma minnu fɛ a bɛ dalilu d'u ma u k'a faamu a banna u ka dalilu faamu dɔrɔn ka ko in yɛrɛ tiɲɛ n'a nkalon dɔn o la u bɛ lafiya ala ka hakili ɲuman d'an ma an bɛ nin na comme an ye labɛn kɛ parce que donba ninnu na kuma di yɔrɔ ka ca mais ni ala sɔnna mawuludu denkundiw de la an bɛ se ka kuma ni diinɛ ye ka wasa mɔgɔw ka se k'a faamu o de la an kɛlen bɛ ka labɛn min kɛ ka bila denkundi ɲɛ ni ala ye an si jɔ k'o kɔnɔ silamɛya yɛrɛ mago bɛ mun na kiraw cira mun kama mais ala tɛ se ka ciden ci an ma ni kun dɔ t'a la o tuma na kiraw cikun ye mun ye ala fɛ kiraw nana mun fɔ an ye an yɛrɛ ka kan ka mun kɛ nin saba ni ala sɔnna ni ala ye dɔgɔkun yira an na an bɛna nin walawala aw ye sufɛ insha Allah kira ala ye kiraw ci an ma mun kama kiraw nana mun fɔ an ye an yɛrɛ ka kan ka mun kɛ wa a ban diinɛ ko banna ni y'a f'u ye a banna dɔwɛrɛ tɛ yen bilen ayi i bɛ kalan dɛ e yɛrɛ min bɛ ka ne ka naamu minɛ e bɛ fɛn caman dɔn ne t'a dɔn mɔgɔya y'o de ye o kabini ala ka diɲɛ da dɔ ye dɔ dɔn dɔ t'a dɔn kana dan kalan ma kɛ arabu ye n'i ka mɔnturu kɔni tiɲɛna i b'o di horloger de ma o b'a dilan o ye diyagoya ye n'i tɛ se mɔnturu dilan la kɔni o kumana i yɛrɛ ye dɔ kunfin ye i ye dɔ kunjɛ diɲɛlatigɛ y'o de ye mais diinɛ n'an y'a bila yɔrɔ min na n y'a fɔ a ye diɲɛ wuli b'a sɔrɔ yen o kumana alakira sɔlɔlahu alaihi wa sallam ala jɔra nali kan min kɛ ala m'a bɔ kabakolo la ala m'a bɔ kabakolo la a tɛmɛna n'a ye a ka latigɛ tɛmɛ siraw de fɛ alakira fa tɔgɔ ye abdullah a ba tɔgɔ ye amina ala nana furu latigɛ abdullahi ni amina cɛ ka na ni kira ye sɔlɔlahu alaihi wa sallam nin ɲɔgɔnna kalo de la u b'a fɔ ko ni maa min ye mawuludu kɛ ko kira bangena nin kalo in tile 12 ko o tigi ye mawuludu sigi de ko kira sali ko a bɛ ka k'o de fêter ko parce que ko kira sara nin kalo ye tile 12 mais ɲininkali ye mun ye o olu karamɔgɔba yɛrɛ bɛ sɔn ka nin fɔ olu ɲinɛna k'a fɔ innamal a'malu binniyat ko bɛɛ bɛ kɛ ni ŋaniya de ye i ye ko min labɛn ala ko kama ni ŋaniya min ye k'o de y'o ye mais karamɔgɔba de bɛ k'a fɔ ko ni maa min ye mawuludu kɛ tile 12 ko a b'i n'a fɔ i ye fɛti de kɛ kira sali la k'o kɛra tile 12 kumana ŋaniya tɛ yen wa olu ɲinɛna ŋaniya kɔ el gharadu marad fo a ka kɛ ne ta ye k'o ɲɔgɔn bana tɛ yen dɛ o mago tɛ dalilu la n'o tɛ u ye filiba de kɛ yan fili belebele kira bamuso nana jɔ ni kira ye kalo 9 dafara ka bɛn dɛnɛnsuba dɔ ma Mɔmɔ Tarawele kira belebele in a ɲɛfɔ a ko kira yɛrɛ bangena ka na dugukolo kan a kɛra ntɛnɛn dɔ su fɛ o y'a sɔrɔ su kora fo ka taa se fajiri kɛnɛ bɛna ci fajiri kɛnɛ bɛna ci tuma min na belebele sɔrɔla ka na diɲɛ kɔnɔ na o yɔrɔ la sa ni muso bɛna jigin tamasiɲɛ minnu bɛna n'o ye kɔnɔbara dimi ye a bɛ fɔ o ma tin dimi musokɔrɔba in nana kɔlɔsi ko dekun dɔ b'a kan وودعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام ako kira bamuso nana kira belebeleba in bɔ ka bila diɲɛ kɔnɔ alamulo huda diɲɛ laban kira ani kira laban
hikma tigi ani mɔgɔ bilasira tigi ko a nana diɲɛ kɔnɔ a bamuso y'a bila diɲɛ kɔnɔ ntɛnɛn fajiri da nin kalo in tile 12 a bɛ ka yele i b'a fɔ kalo badiri su ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام إلى ذكر a ko ni kira a sera kira bangeyɔrɔ ma kitabutigi ko a bɛ ɲini an fɛ ko ɲini ni tɛ dɛ a bɛ wajibiya an ka wuli k'an jɔ bonya kama ala kira bangenin na bismillahirrahmanirrahim ayiwa o la ala kira sallallahu alaihi wasallam a bangena nin cogoya in na o tuma na aw minnu jɔlen don a b'aw jɔlen to an bɛ miniti 2 di hami min banna k'a fɔ an jɔra ala kira belebele de ka bangeni yɔrɔ la an filɛ o miniti 2 de la aw ka kuma ala fɛ aw ka mali fana kalifa gɛlɛyalen ko fana fara a ka dugawu kan a ka mali kalifa ala ma ala ka mali kɔlɔsi ka burukina kɔlɔsi ka niger kɔlɔsi ka Côte d'Ivoire kɔlɔsi ka laginɛ kɔlɔsi ka a tɔgɔ ye di Sénégal kɔlɔsi ka farafina bɛɛ kɔlɔsi ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ a bɛ ŋaniya ɲuman siri sanji ko la ani jamana ninnu kisili miniti 2 an b'an da de Fatiha ta nga yani Fatiha cɛ a ye tɛgɛrɛ ni fɔ n k'a ɲara mɔgɔ ma sɔrɔ quoi surna wan surna waqdi hajatina farij hammana واخسف غمنا واستر عيبنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين C'est bon. Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ a bɛ kuncɛ ni cogoya in la ne ye Bamakɔ Yirimajɔ stade 26 mars kɔnɔna na karamɔgɔ bɔra ka ayiwa nisɔndiya kumaw fɔ an ye ka bilasirali kumaw fɔ an ye ka kumaw fɔ an ye min bɛ mɔgɔ hakilima bɛɛ lajɛlen ladiya. Stade 26 mars a kɔnɔna ni i yɛrɛ ɲɛ b'a la a fara de tewu i n'a fɔ bɔ bɛ kalama cogoya min na o la an b'a ɲini Ala fɛ duwawu fɛn o fɛn kɛra Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. An bɛ ɲina an ka sponsor officiel kɔ n'o ye Tie Mira mɔgɔw olu de ye Mɔldu sponsor officiel ye ɲina an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Tie in marché diya. An bɛ foli lase ko labɛnna bɛɛ lajɛlen
ante ɲina an ka cadreur baw kɔ mun ye nin production bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye k'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka an ka chérifla équipe technique maa bɛɛ lajɛlen fo k'an ka commercial fo k'an ka ressources humaines mɔgɔw fo k'an ka ayiwa journaliste bɛɛ lajɛlen fo ka an ka famille fana fo i b'a dɔn ni nin baara ninnu wulila su tile an bɛ lama la siyan bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ an ka ayiwa an dɔgɔnin kɔ ale min ni ala y'a tɛgɛ ko ka a ɲɛ k'a d'a ma n'o ye Jacques Boire ale ye Jacques Boire tɔgɔma de ye Mali kɔnɔ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ a b'o kɛ walasa ka se ka baara ninnu ɲɛ an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ Alhaji Musa Fɔnba Mohamed Keita ani responsable bɛɛ lajɛlen an ka DG an b'u bɛɛ fo o la a ɲinina bɛ bɛɛ ka taa dɔɔni dɔɔni walasa an ka se joona mais an tɛ ɲinɛ an ka dugu kɔ n'o ye Kati ye ka Katika bɛɛ lajɛlen fo ka taa Selenge k'an ba fo n'o ye Basali Sangare yan fo Dalabala an b'u fo ka foli lase Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ma n yɛrɛ terikɛ bɛ ayiwa Adjamé sugu kɔnɔ n'o ye Keita ye n taalen Adjamé a ye samara di yan n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo ka jomokɔrɔkaw fo nin waati in na n dɔgɔkɛ bɛ yen nɔ Tijani Jalo k'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an b'aw bila yan ni Ala sɔnna ma wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mauludu kira bangira sa